Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Ablaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la situma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 9 septembre kalo do bi y'o tile 10 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min bɛ yen n'o ye mawuludu kalo ye bi y'o tile 6 ye san kalo sabanan do hijira san 1446 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamana kɔnɔ na bato kasara min y'a sɔrɔ kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ salango septembre kalo kɔnɔ na o ye san kelen dafa o san kelen dafa kɔnɔ na kow bɛ cogo jumɛn de la sera dɔw bɛna o ɲɛfɔ an ye kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la basigibaliya nara marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ k'o kɛra sababu ye ka sira kɔni ka tigɛ maaw la sira taa ni ka segin kɔni k'a kɛlen bɛ sababu ye gɛlɛya kɔni u bɛ ka tɛ nara n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na u ye fara ɲɔgɔn dɔw kɛ narankaw fɛ u ka maire n'u ka sigidalamaw kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na minisiriso bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mara yɛrɛ cɛman bɔli ma an ka jamana kɔnɔ na ale ni musolakaw u fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka ɲɔgɔn ye dɔw kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛsin musolakaw ka baara bɛna kɛ mun ye jɛya la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasabɔlɔkɛ n'aw denkɛ Ablaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na baton kasara min n'o baaraw bɔra ka k'an ka jamana kɔnɔ na o baara min kɛra kuma caman tora la dɔw yɛrɛ tunna dɔw bɛ olu jɔngina k'a daminɛ o waati la ka na se an bɛ waati min ko sisan ko in bɛ cogo de Fatuma Albert accident in kɛlen san kelen dafa kɔnɔ na kow bɛ cogo jumɛn na ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ye lakana ye baji sanfɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ bi na in na ko o matafaren do Tɔnbɔkutu ni localité tɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que bateau in a bɛ bɔ fo Kulikoro de ka taa fo Gao o la a bɛ tɛmɛ an ka yɔrɔ ninnu bɛɛ la an bɛ yɔrɔ min na bi commandant min ye compagnie min bɛ bateau ni fɛn ninnu bɛɛ gérer u ma se ka kuma kelen fɔ an ye yɛrɛ bateau in bɛ wuli don min na o fɔlɔla k'a fɔ ko a bɛ wuli août kalo daminɛ na u tun y'a fɔ siɲɛ 2 u ye communiqué bɔ k'a bɛ daminɛ mais u tilala ka a bɛɛ lajɔ a ma fɔ fana bateau yɛrɛ a bɛna wuli kuma min na min ye kurun fitinin ninnu ye ani pinasse ninnu ye olu kɔni b'u ka taga ni segin kɛ tuma min ni kasara kɛra rescapé bɔra Rouge ka na Tɔnbɔkutu dɔw sigira minnu ye Tɔnbɔkutukaw ye olu taar'u ka so minnu bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ u y'olu ladon ekɔliso dɔ kɔnɔ u sɔrɔla k'u lase u taa yɔrɔ ma dɔw taara sud fan fɛ dɔw yɛrɛ depuis que kasara in kɛra dɔw taara Gao fan fɛ prise en charge psychologique ma kɛ mɔgɔ si la dɛmɛ min dira mɔgɔw ma o ye dɛmɛ urgence ta ye ka finiw di ka dumuni di u ma ka essayer ka wari di mais min ye psychologique ye ayi o ma kɛ ne yɛrɛ min bɛ kuma na ne ye cagnotte dayɛlɛ sur internet a cagnotte ye wari min sɔrɔ a bɛ ɲini ka taa million 2 la o wari bɛɛ an y'a lase u ma pour que ka mɔgɔw dɛmɛ joona joona yɛrɛ tuma min u sera Rouge yɛrɛ o y'a sɔrɔ dɛmɛ foyi ma se u ma fɔlɔ an y'a essayer rapidement ka s'u ma o kɔfɛ fana dɛmɛ wɛrɛw dir'u ma hali Tɔnbɔkutu u selen yan nɔ Tɔnbɔkutu fana dumuni dira wariw dira finiw dir'u ma pour que k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ u yɛrɛ la autorités yɛrɛ ye dɔw ta minnu bɛ taa sud fan fɛ u y'u ta avion yɛrɛ de la k'u lase u sigiyɔrɔw san kelen kɔfɛ touristiw kɔni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko bateau in ka kasara de y'a olu jɔ parce que depuis 2012 fo bi touriste si tɛ se ka fɔ ko i bɛ taa nord la parce que an bɛ zone rouge de la terrorisme fan fɛ Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ ye kɔlɔlɔba de sɔrɔ ni bateau in kasara fɛ parce que an ka économie bɛ tourner kosɛbɛ de ni bateau ninnu wulila minɛn caman de bɛ bɔ sud fan fɛ a bɛ bɔ dugu wɛrɛw la minnu bɛ na u bɛ na ni bateau ye musow fana bɛ minɛn caman de feere bateau yɛrɛ mouvement fan fɛ dɔw de bɛ nɔ u sigilen bɛ bateau yɛrɛ de kɔnɔ u bɛ minɛnw ta depuis Kulikoro u b'a feere u bɛ sanni kɛ u bɛ wari ɲini an fana minnu sigilen bɛ Tɔnbɔkutu an bɛ yiriden ninnu u kɛnɛma yɛrɛ a ɲuman yɛrɛ an b'a sɔrɔ ni bateau nin de wulila mɔgɔ caman tununna bateau in fɛn fan fɛ mɔgɔw t'a dɔn u bɛ balo
la u sara de u kun bɛ bateau kɔnɔ de parce que su ma ye ka autorité fo ni kasara kɛlɛ u y'u seko kɛ mais halisa nɔ se ka continuer ka dɔ fara seko kan ka baji sanfɛla in lakanali ɲa pour que nin bateau in ka se ka wuli. Ni tun ye Fatima Albert ni tun yali kan ye mara mɔgɔ do kasara min kɛra u ye wulikajɔ minnu k'a la ni jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ni tun yali ka laseli o hukumu kelen kɔnɔna hali bi minnu ka wasaden Sala Mayiga ale yɛrɛ baara in bɛ cogo di olu ye wulikajɔ jumɛn de kɛ ani jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko bateau k'a bɛna bila sen kan ale ye kuma min fɔ sen fɛ o filɛ. San kelen kɔfɛ an bɛ Ala barakada fɛn kelen kɔnɔ parce que depuis que bateau attaquera an ka région a ka situation sécuritaire jamana ɲɛmaa y'a ta ka ɲɛ u ye effort caman kɛ pour que o ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni an ka jamana la a kana kɛ an ka région la o fana ye effort dɔ de parce que fɛn mun kɔra san mun tɛmɛna ne yɛrɛ b'a dɔn bi da la ko bateau bɛna daminɛ yani sɔnni parce que ji yɛrɛ donna a bi kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ bateau campagne fluviale bɛna daminɛ hali a tɛmɛ disposition bi ka taa yamaru dira conseil des ministres la. Ni tun y'u ka wasadi kɛrɛnnen na Sala Mayiga ni tun yali kan ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ bateau in kɔnɔna na Ala barika la olu ɲuman bɔra ni gɛlɛya m'olu sɔrɔ olu kɔni kɛlen bɛ kɛ jɛɲɔgɔnyaw k'o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ ani bateau yɛrɛ baarakɛla dɔw baara in kɛra cogo min olu dɔw b'u kasira di an k'u lamɛn. Se ka min fɔ bi o ye alhamdulilayi arabil alamin Ala ye salo bateau ka sara yira an na ka tila ka ɲinan yira an na o ye hɛrɛba y'an ma. An bɛ yɔrɔ min na yan Tɔnbɔkutu hakili tun tɛ se ka nin jateminɛ cogo si la k'a fɔ ko adamadenw bɛ se ka taa bateau falen sɔrɔ mɔgɔw la k'a jama tilancɛ bɛɛ faga sɔn tɛna se ka kɛ nin ko sugu la parce que nin kɔni a dan tɛmɛna fo k'a dan tɛmɛ. An ye sɛgɛn caman de ni Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ an ye sɛgɛn caman ye an ma sigi an m'a bila an kunkolo la ko attaque y'an sɔrɔ minnu ni tora a la kɔni an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya an minnu fana ni Ala ma baasi k'an sɔrɔ an ni kisira o ye belebeleba ye an bɛ baara kɛ n'an ye dɔɔni min sɔrɔ an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an kɔni an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka hakili to an na halisa parce que an ye commerçant ye an bolofɛnw jenina rescapés k'u kɔfilulu halisa. An minnu kisira an bɛ ɲɔgɔn kalama hali sɔrɔ ne ni dɔw kumana minnu bɛ Bamakɔ ni Kulikɔrɔ u y'u ka taama ko fɔ n ye an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ to ka kibaruyaw fana di ɲɔgɔn ma. An ma bɔ a ko la hali bi parce que ɲinan an filɛ nin ye septembre kalo in na bateau ma wuli mɔgɔw dalen bɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ fɛ ka taa ka segin ka na mais taga segin tɛ se ka kɛ parce que hali bateau kelen ma se ka wuli gouvernement fana kan ka a bolo dɔ a yɛrɛ k'a lajɛ minnu tɔɔra nin ko in na ani minnu joginna nin ko in na dɛmɛ ka k'u ma pour que choc min kɛr'u la a ka se ka kɛ fɛn ye min ladɔnnen de don jamana fɛ jamanadenw fɛ jamanatigiw fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ fɛn min bɛ se k'u niw u dusu sumaya dɔɔni. Ni tun ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni kasara in na n'olu yɛrɛ tun b'a la ani bi wulikajɔ minnu kan ka kɛ ka ɲɛsin u ma jamana fɛ u da sera olu ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna kasara ma maa 100 ni kɔ de tora nin na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu jɔngɛnna fo maa 300 ni kɔ maa dɔw fana tunna ɲɛsin ma sɔrɔ olu la u n'a ta bɛlɛlen kɔnɔ na walejugu kɛbaa kelen minnu y'a kɛ maa si kelen fɔ walejugu kɛbaa la k'a fɔ k'anw de y'a kɛbaa ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra ye ni san bɛna a bɛ fɔ an ye ni san y'i sɔrɔ yɔrɔ min na san kundogo ye san kɔrɔ caman b'a la a bɛ se ka kɛ sira minɛ o dɔw kɔfɛ a bɛ se ka kɛ maa dɔw bɛ ni ji yɛrɛ tɛrɛ olu wolo ka ban a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye kununko san min nana Bamakɔ wuladafɛla fɛ ATT daba yɔrɔ la fonse dingɛba min bɛ yen kamalen dɔ ale farikolo san kɔni y'a ti o kɔni de kɛra so ye ka se ka kirikara a nana bɔ ka ben fonse kɔnɔna na jama kɔni girinna u ye wulikajɔw kɛ gɛlɛya mana maaw sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ ta ka ɲɛsin n'o ye sapeur pompier maaw ye olu welela olu nana nɔfɛ a ko labanna cogo jumɛn de la kunnafoniw na o kɔni ma sɔrɔ mɛ k'a kun bɛna fonse kɔnɔ na a ye ji kɔni sɛbɛkɔrɔ min a kɛra maa dɔ ɲɛna an ka kunnafoni ɲini na n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Kani Sangare la ale ɲininkali kɛ a sera dɔ la o ye kuma min fɔ Kani ka kuma bara la o filɛ. An yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ma yɔrɔ in na yan nɔ san y'a bugɔ u ka bɔ a teribu kɔnɔ fɛ ka na a nana ani muso dɔ tun bɛ a tɛmɛn'o la ka na a sera komi a bɛna yɛlɛ gitɔrɔn ba kan a talo la bon de b'a tɔ la a ma se k'a yɛrɛ maîtriser a tɛmɛna ma taara ka taa yɛlɛ gitɔrɔn kan k'a bɛ tɛgɛ kɔn bɔri ni kunkolo kan a tɛgɛ y'o jɛ tɛgɛ kun a tɛgɛ y'o jɛ dɔrɔn a yɛlɛmana kamalen yɛrɛ mɔgɔ kɛnɛman tɛ banabaatɔ dɔw yɛrɛ k'o giribu don mais ne kɔni taara a kɔni yɛlɛmana o cogo la ka taa bi olu sɔrɔ sadiri nana nɔfɛ tan a kun bɛ moto la a kun bɛ sen ne la banabaatɔ a kun ka teli yɛrɛ de wala mɔgɔ banabaatɔ siya ninnu filɛ nin ne san bɔ tɛ ji fɛ wa ji man d'u ye san y'a bɔ dɔrɔn nɛnɛ karila nɛnɛ karila dɔrɔn segu yɛrɛ maîtriser ni ye nin cogo yɛrɛ de
a bɛ taama cogo yɛrɛ la kɔrɔ n'a bɛ kɛnɛ dɔrɔn ni taa ti fura ta ni tun ye sira dɔ kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o y'a kɛ ɲɛnaba dɔ ye Kani Sangare ka kuma bara la k'a bɛnna Fonse kɔnɔna na ka waati kɛ ka jiw yɛrɛ min an bɛ dugawu kɛ Ala ka jasira bonya ka tɛmɛ Masiba kan n'an bɔra ye bali bi Siraban Kasara olu cayara Fana marabolo kɔnɔna na Sango dɔgɔ furanjɛ 1 n'a cayara tile 4 a 5nan Siraban Kasara 2 de kɛra ka tugu ɲɔgɔn na min bɛ n'i y'a sɔrɔ maa min ni tora la a bɛɛ lajɛlen taara fo maa 20 ni kɔ la o Siraban Kasara in o kɛlen kɔfɛ Fanakaw ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka lajɛrɛ dɔw sigi sen kan olu bɛna mun kɛ kosɛbɛ kɛ a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Fana ni Joyelakaw de ye wuliyajɔ jumɛn de bɛna kɛ u fɛ o fara ɲɔgɔn u bɛnna mun ni mun de kan Fanakaw ka maire an ɲininkali k'ale yɛrɛ la o hukumu kɔnɔna na a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye ani baara in kɛra cogo di. Ne Abdoulaye Kulubali ko min dege ka maire ye n'o ye Fana ye. Fana ye fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛ ni ka yira k'a fɔ ko Siraban Kasara minnu bɛ yen ko fu ka siri a waleyaw dan na aw minnu ye mairelakaw ye Siraban Kasara minnu bɛ ka kɛ aw ye hakilila jumɛn ta ko kama. N bɛ kuma daminɛ ni maa minnu ye kasara sɔrɔ minnu bananen don Ala ka lafiya d'u ma. Minnu dora accident na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ o la o kɔfɛ accident min kɛra nin ye n'o kɛra dɔgɔkun 1 ka tugu ɲɔgɔn na 1 kɛra a ma une semaine bɔ 1 wɛrɛ kɛra a ye bɛɛ dusukun kami mɔgɔ fanba tun ye Fanakaw ni Joyelakaw ye ni tɔɔrɔ b'an kan mais Ala mana fɛn o fɛn latigɛ adamaden ma waati min o b'i sɔrɔ an bɛ a ɲini an ka bolimafɛntigiw fɛ n'o ye transporteurs ani chauffeurs ni syndicats ye u ka a lajɛ ka dɔ bɔ mobiliw ka boliba la mɔgɔ minnu kan ka ta ka mobili boli fo k'olu de woloma parce que tiɲɛ na tuma dɔ la bolifɛntigi dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u t'u hakili kan kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛnjugu mindaw tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ na ni kasaraw ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ mobili de boli a ka kan i ni hakilisigi de ka mobili boli ka dɔrɔgu ta ka don mobili kɔnɔ ou bien ka dulɔ min ka don mobili kɔnɔ ka na e ni min bi bɛn i bɛ taa sɔrɔ o se tɛ a yɛrɛ la bilen parce que n'i ye sira bila i bɛ taa don ale ka voie de kɔnɔ an b'a ɲini bolimafɛntigi bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn o fɛn n'i bɛ mobili boli a k'a sɔrɔ i b'i hakili kan fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ bolicogo jugu parce que n'i bolila ka se hakɛ dɔ ma i tɛ se ka sira maîtriser tuguni bolicogo jugu fana o ka dabila a ko 2 kɛlen an ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ Fana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen tun b'a la ka hakililadiw kɛ ɲɔgɔn ma mɔgɔ sɔrɔ an bɛ se ka hakililaw ta kun jumɛn b'a to nin bɛ kɛ an ka yɔrɔ la ka caya kun jumɛn b'a to ni a bɛ se ka nɔgɔya an y'o hakililaw ta ANASER mɔgɔw tun b'a la minisiri min ɲɛsin bɛ bolimafɛnko ma o ka conseiller technique tun b'a la procureur tun bɛ yen préfet tun bɛ yen maa o maa kɔni bɛ yen k'o ye Fana maa ɲɛmaa ye dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen sira in di Fana kelen ka sira ye sira min bɛ Mali kɔnɔ a min bɛ Segu ni Bamako cɛ sira bɔ o sira ka dɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko sira ka ɲi k'i bɛ damatɛmɛ boli k'a sanfɛ mobili fitininw bɛ boli hakɛ min kɛ n'i nana k'i bɛ kari ta k'o boli kɛ n'a ye kari kelen bɛ se ka mɔgɔ 70 ta e k'o ta ka tila ka boli suguya dɔ kɛ n'olu ye o tɛ ko cɛ ɲuman ye a bɛ se ka kɛ kasara ye mobilitigi yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ kasara ye chauffeur yɛrɛ ma mɔgɔ minnu b'i kunna olu ta ka jugu n'o ye tile 2 in na a kɛra yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la fo k'a sira kari kɔnɔ voyage ye n'i ka mɔgɔ kan ka taa voyage la n'a fɔra k'a bɛ don kari la ka taa i bɛ siran n'a fɔra ko mɔgɔw siranna kari yɛrɛ ɲɛ mobilitigi dayirimɛ bɛ mobili la chauffeur dayirimɛ b'a la mɔgɔ wɛrɛw dayirimɛ b'a la min t'o si ye n'a fɔra ko mɔgɔw siranna o ɲɛ est-ce que baara bɛna se ka kɛ ka ɲɛ wa donc n'i bɛ bolifɛn boli f'i k'i hakili to nin bɛɛ la an ka lajɛrɛ kɔnɔna na an bɛnna kan minnu kan ka fɔ bolimafɛntigiw ye k'u hakili to kumakan ninnu na parce que a don an ye mobili dɔw lajɔ ka mobili kɔnɔmɔgɔw ɲininka olu kɔni ko k'u ka chauffeur ko olu boli ko ka ɲi fɔlɔ mais o n'a ta bɛɛ an kɔni bɛ ladilikan de fɔ nin ko in a ka dabila mɔgɔ min somɔgɔ b'a la i somɔgɔ t'a la ni kasara nana bɛɛ lajɛlen de ni bi tɔɔrɔ filanan in kɛ don mɔgɔ 13 de tora a la yɔrɔnin kelen Fana dɔgɔtɔrɔso la 1 tora a la mɔgɔ min tora a la o kɔfɛ a bɛ mɔgɔ 4 bɔ n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ taa mɔgɔ 1 ka jɛ mɔgɔ 20 la i y'a dɔn o tɛ ko ni fitinin adamaden kelen ni bɔli o ye kojuguba de ye kuma tɛ ka se mɔgɔ 20 ni ko ma o ni fɔlɔ in digele fɔlɔ in na mɔgɔ 7 fana de tora o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ banbaatɔ ninnu ye minnu bananen don fana Ala ka lafiya d'u ma u ɲuman ka segin u ka so an bɛ Ala de deli o la. Ni tun ye Fanakaw ka maire kan ye Ntɔma Abdulayi Kulubali ma tɛ dɔ wɛrɛ bi an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kɔlɔsilikɛla ye fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ gɛlɛya s'an ma an k'an janto an yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi wulikajɔ min bɛ sen na bi ne ka bakɔrɔni mɔgɔ ko o ka fisa foyi tɛ bɔlɔ la ye bi an ka taa dɔɔni dɔɔni nka o n'a tabalilen kɔ ne taara dɔɔni ne taara ni gɛlɛya ye o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛ s'an ma an bɛɛ lajɛlen ka kɛ basi karamɔgɔ y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye kuluba dɔ sigilen bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ na alliance basigi ni yiriwa olu ye fara ɲɔgɔn kɛ k'olu ka kulu sigi kun tɛ dɔ ye dɛ jamana in kɔnɔna na an mɛnna ka marifa ci ɲɔgɔn na gɛlɛyaw bɔra ka kɛ fan caman fɛ
o gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ maa dɔw ye marifaw ta ka tila ka dugutigiw ni alimamiw ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suruma sigidaw la ka fu siri ni bɛɛ lajɛlen dan na olu ka kolo ko alliance basigi ani yiriwa olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka kunnafonilaw wele karido village kan na min ka dɔn ka fɔ an ka député bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye seko kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele ko Jalil Ayidara ale ka misiriba kɔnɔna na a kɛnɛ kan u ye laseliw kɛ tɔn in kun ye mun ani b'a fɛ mun ka kɛ min y'a ko ɲɛma ye ale kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ. Ne tɔgɔ ye Abdurahmani Jara ni Masina ye ressortissant 8 septembre 2024 an ye bi date ta an ka jɛkulu tɔgɔ la n'o ye alliance basigi ni yiriwa an ye jɛkulu sigi sen kan a bɛ san damadɔni bɔ politique tɔn tɛ nafa ɲini tɔn tɛ ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan bi n'an ko a kɛnɛ ma basigi ni yiriwa ɲɛnamaya kɔnɔna na fɛn o fɛn min ye hadamaden bolo o k'a sɔrɔ hakili sigimɛ ni hakili ma sigi baara ma nɔgɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi a dugun tɛ diɲɛ mɔgɔ si la an ka jɛ an ka hakilaw ka kelen ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ an seko ye fɛn min ye an ka se kana kuranɛ kalan ka Ala dali Mali a lahala nɔfɛ kow cayara an ka ɲɔgɔn jalaki dabila an ka se ka da ɲɔgɔn na jamana in basigili a n'a yiriwali siraw an k'o fɛɛrɛw tigɛ ni ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ min bɛ sen kan o ye ka silamɛw wele ka na ani maa minnu hakili bɛ taa Mali yɛrɛ basigili ani ɲɛnamaya yɛrɛ an yɛrɛ kun na an ka sigidaw la duguw la fɔnkɔ ɲɔgɔnba min bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'a kɛ dugutigi faga alimami faga maa si t'i to bɛɛ kamana gan bɛ si t'a dɔn i b'a kɛ cogo min ka na bin jamana kan ka na bin duguw kan ka na bin sigidaw kan hakili sigi foyi tɛ bilen ka siraw tigɛ fɛn o fɛn bɛ se ka adamadenya jigisigi k'o sabatiya mɔgɔ bolo o bɛɛ lafura an y'a ye n'an ye nin jɛkulu sigi sen kan ka tila ka na don kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ na ta maa minnu bɛ na ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la tɔn yɛrɛ bɛ alliance basigi ni yiriwa a jɛɲɔgɔnya ka kalifa fondation Cheikh Mansour Haidara n'o représentant ba bɛ PCA n'o ye Cheikh Abdou Jalil Mansour Haidara ye a ka fara an kan hakilabanw bolo ka malidenw fara ɲɔgɔn kan don n'a nataw an bɛna ka na baara minnu bolo da an bɛ s'a ma hali bi a b'a lagɛ an fɛ a bɛ se ka kɛ bɛɛ kungo ye an bɛ wele bila malidenw fɔlɔfɔlɔ de ma n'an ye wele bila malidenw ma Ala bɛ k'an garijɛgɛ marakɛla minnu na bi an kana maliko tuuru dɔrɔn o de kama an ye thème ta bi sigi la n'i y'a mɛn basigi ni yiriwa hadamadenw yɛrɛ de fɔlɔ don ka n'a y'a sɔrɔ dɔ de bɛ dɛnnen de ka dugu feere ka jamana feere ka taa don jɛkulu la hakilila ye mɔɔw yɛrɛ hakili sigi ni basigi tɛ min na fiyewu o tɛ maa wɛrɛ ko de o y'anw ye a filanan an ka ɲɛnamaya a menacelen don an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ne tubabukan na n'an k'o ma sauvons notre humanité car elle est menacée an ka ɲɛnamaya yɛrɛ a joginnen don dɛ nka jɔnni y'a joginba ye a joginna cogo di mun de bɛ jɔnni ma an ka jɛ an k'a filɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fara faamaw kan walidenw de bɛ kungo kɔnɔ bɛɛ ka sa Mali tɔgɔ la mɔɔw bɛ bureau kɔnɔ mɔɔw bɛ wale sugu bɛɛ la an ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que sa joli bɔn dugu ci faama nɛniw dugutigi kantigɛ alimami faga o bɛ jamana o jamana minnu kɔnɔ hakili sigi tɛ fɔlɔ dɛ an ka baaraw bolo da don n'a nataw fɛn bɛ se ka na ni bɛnɲɔgɔnya ye ni tun ye kulu ɲɛma kan ye kɛrɛnkɛrɛnnen na Abdurahmani Jara Masinaba kɔfɛ a bɛ bɔ ye nka maa dɔ bi n'i y'a sɔrɔ a sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Bamakɔ wulikajɔ minnu bɛ sennaw fɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ mara kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ ka se ka fu siri o dan na o wulikajɔ in kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye bi nara kɔni tiɲɛna Ala ka kan o sira kɔni ka sababuya kɛ marifatigiw ka wulikajɔ fɛ ko gɛlɛya donna fo ka sira dɔw bɛ yen olu bilala nka hali bi sira dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ f'u ka t'o fɛ jamana faamaw de bɛ da u nɔ ka sɔrɔdasiw ka taa ni maaw ye dɔgɔkun kɔnɔna na siɲɛ damadɔ o min kɛra k'a kɛlen bɛ sɔrɔ ka gɛlɛya caman se narama minɛnw nani ni tani ka segiw la o kɛlen bɛ sɔrɔ jagokɛlaw olu bɛ kulew la min ye narangaw ye fara ɲɔgɔn kan dɔ u ka mɛri n'i y'a sɔrɔ ale ye ɲɛfɔli kɛ Bakari Kulubali a ye ɲɛfɔli kɛ Masasi ale ka kuma bara la narangaw fɛ yen mɛri ye kuma min fɔ o filɛ. Kabini gɛlɛya nana sira kan ka na se bi ma kɛra gɛlɛya ye commerçants kan a ye an ka sɔrɔda a ye nɔgɔya dɔɔni minɛnw tɛ na u nacogo la bagan feere an dun fana ka sugu dɔ de bɛ yan sugu min jamana wɛrɛw Senegali bɛ na yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw bɛ na ka na sanni kɛ sisan o sanni mɔgɔ a sumayara mɔgɔw tɛ na bilen hali n'i ye bagan kelen mun san a tali yɛrɛ ye gɛlɛya ye mais n bɛ an ka finitigilakaw fo k'u barikada jamana yɛrɛ bɛ ka effort ba de fourni parce que u bɛ escorte kɛ jama bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ bɔ don min dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 3 ɲɔgɔn u bɛ bɔ ni marchandises ye ni kariw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ gɛlɛyaw donna la mais halisa a bɛ ka kɛ o de bɛ ka gɛlɛya dɔɔni bɔ a la sinon gɛlɛyaba bɛ yen parce que a nana ni baloko dɛsɛ ye a nana ni baganko dɛsɛ ye a nana ni fɛn caman dɛsɛ hali furaw si tɛ n'u nacogo la bilen donc gɛlɛya dɔɔni bɛ yen halisa an bɛ finitigilakaw fo ka transition ɲɛmɔgɔw fo u bɛ cɛsiri min na ani k'an ka région ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana fɔ n'o ye général Amara Dumbuya ye an b'a fana fɔ a fana bɛ cɛsiri la parce que kabini nin fɛn in daminɛ la a seko ye min a bɛ k'a kɛ donc finitigilakaw fana u bɛ k'u seko kɛ mais a ka d'an ye halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan pour que wagati nataw la
tananga sigin bɛ se ka nɔgɔya sira in kan cogo min na a kɛra gɛlɛya ye an b'a ɲini narakaw fana fɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn mago to an ka bɛn kan kelen ma an ka sigi ka kumaw kɛ pour que baara in bɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bolo cogo ani kibaruya ka di finitigilakaw ma u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na ani gɛlɛya b'an ni minnu cɛ an bɛ se ka sigi ka kuma cogo baara bɛ se ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo lafiya bɛna jamana kɔnɔ cogo min o ye ne ka welewelekan ye ka se bɛɛ lajɛlen ma. ni tun ye narankaw ka mɛrikan ye nin kɛnɛ kelen kan min naranka dɔw ye gɛlɛya minnu b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya musolaka dɔw olu b'u ka sira de ko senfɛ an k'u lamɛn. tiɲɛ yɛrɛ la ni degun tɛ fila ye a b'anw sugujɔ musow kan bi anw tun bɛ minɛn ta ka bɔ bamakɔ ka na 200 bɔrɔ kelen kilo 50 200 mɛ o bɔrɔ kelen talen kɛ fɔ 1000 ani 200 kilo 50 1000 ni 200 i b'a ta ka bɔ bamakɔ ka taa sɛbabugu 200 u b'a tigɛ ka di mobilitigiw fana ma olu b'a fɔ ko 1000 ni 200 bɛ 50 de don yan e bɛ n'o sarada yan k'o feere sannikɛlaw b'a fɔ k'a ka gɛlɛn minɛn na posɔn sannikɛlaw t'o fana dɔn o gɛlɛyaba de b'an kan mun y'a kɛ sirako de y'a kɛ an ka laɲini ye faamaw a k'a kɛ ala yɛrɛ kosɔn a k'anw dɛmɛ ni sira in ma labila an ka hɛrɛ foyi tɛ munumunu in na an ka minɛnw bɛna posɔn min na an ka hɛrɛ foyi t'a la walayi an ka minɛnw bɛ tiɲɛ ne yɛrɛ min filɛ ne ka minɛn nana fo siɲɛ joli hali n'a minɛn tiɲɛna mobilitigiw ninnu b'a ta 1000 a tɛ ta fɛnɛ ni m'i ka 1000 sara fɛnɛ u bɛ tila ka na n'a ye i bɛ na ka taa bɔ an k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo. tiɲɛ na gɛlɛya b'an kan ɲɛmɔgɔw a y'a lajɛ gɛlɛya b'an kan yɛrɛ yɛrɛ de ni tɔɔrɔ tɛ fila ye bi tiɲɛ na an ɲaninen don an nalen don an ka musaka ɲini de la an nalen don an ka dahirimɛ ɲini de la mais an ka dahirimɛ ɲini n'an ka musaka ɲini bɛ nin ka k'an bolo dekun ye bi an tɔɔrɔyalen don bi an ɲaninen don bi i bɛ minɛn n'a sɔngɔ i b'o de san bi i bɛ musaka min sɔrɔ bi o de bɛ tila ka kɛ pase ye tuguni a y'a lajɛ faamaw tiɲɛ na dekun b'an kan bi a y'a lajɛ dɛ se t'an ɲɛ dabali a t'an ye an b'aw deli yɛrɛ de ala kama a y'an ka degun a y'aw kɔfilɛ an na sinon tiɲɛ na tɔɔrɔya b'an kan bi an ɲaninen don bi dɛ minɛn t'an bolo an mana dɔɔni min fana sɔrɔ o bɛ tila ka kɛ tuguni pase yɛrɛ bɛ tila k'o tɔnɔ ban an bɛ ka balo maɲumanko la donc a y'a lajɛ a y'aw kɔfilɛ an na a ka se k'an ka sirako ɲɛ sɔrɔ ka d'an ma sira tigɛlen don bon an kun bɛ taa sira min fana fɛ n'o ye kɔfɛ sira ye o sira in fana de tigɛra ji fɛ tuguni minɛn nali kelen don baara ye u b'a fɔ u bɛ minɛnw tigɛ kuluni na 1000 bɔrɔ kelen o bɔrɔ kelen 50 1000 e k'a lajɛ ka mobili b'a ta ka bɔ bamakɔ ka na ka tila tuguni ka na o bila sɛbabu ka tila k'a ta ka bɔ yen k'i bɛ ji tigɛ k'o fana 1000 minɛn kelen kɔnɔ e bɛ se ka 2000 dépasse 50 kelen o hɛrɛ bɛ bɔ min e b'o bɛɛ b'o la k'e bɛ tila ka mun sɔrɔ a gɛlɛya b'an kan bi dɛ a y'a lajɛ ɲɛmɔgɔ gɛlɛya b'an kan yɛrɛ yɛrɛ de. minɛn pase nana kɛ fɔ 1000 ani 200 anw bɛ 100 ta de tara sisan a nana double fo siɲɛ 6 n'a fɔra ko feere ka gɛlɛn o ka gɛlɛn dɛ mais sira tɛ sɔrɔ sira kɔni ko in de kɛra problème ye an bolo n'o ni siraba in bɛ na mɔgɔw ka se ka na a fɛ tiɲɛ na an bɛ se ka tagama k'a fɔ k'an tigɛlen bɛ an ka tenitigiw la an ma tigɛ o la dɛ halisa an bɛ ala deli ala ka u dɛmɛ u bɛ ka kɛ ni ŋaniya ɲuman min halisa ala k'u kɛnɛman kɛ k'a kɛ o kɔni ka di anw n'o tɛ ni fɛn gɛlɛyara dɔrɔn denbatigiw bɛ sɛgɛn an minnu bɛ ka feere kɛ minɛn yɛrɛ fana bɛna da in fɛ kuma dɔ semaine kelen a tɛ na a bɛɛ bɛ tiɲɛ o don na min yɛrɛ tiɲɛna ne kɛlɛ bolo semaine 2 a ka ca ni 70 ye lemukumuni bɔrɛ 3 logo carton 2 kɔngɔ bɔrɛ 4 a bɛɛ tiɲɛna a dun fɛn si tɛ fɛn fitinin ye mais ne y'a sɔrɔ an ka sira kelen in don dɔrɔn tile 3 i b'i ka minɛnw sɔrɔ mais semaine kelen a tɛ na don dɔ la tiɲɛ na an kɔni ma tigɛ tenitigiw la mais sira ko in ala k'an dɛmɛ sira ko in na hali ni tun ye naranka dɔw kɛrɛnkɛrɛnnena jagokɛlaw gɛlɛya min b'u kan ka se k'o dantigɛli kɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen fura ala ka na ni fura ye min bɛ yen n'a bɛ kɛ sɔrɔ ni ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye min ye ji kasara ye ɲinɛ n'o ye san kɔni o ye kasara se yɔrɔ caman na masina marabolo kɔnɔ dugu min n'o ye tɔrakaw ye olu datugulen tun do ka kɔrɔ u datugulen bɛ marifatigiw fɛ maa ti bɔ maa ti don o kɔfɛ san nana kasara wɛrɛ ka se ka n'o se dugu in ma yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma min y'u ka dugulama dɔ ye ale y'a ɲɛfɔ Siri Kulubali ka kuma bara la a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Solomani Cɛnda ka bɔ Tɔra. An bɛ yɔrɔ min na sani na ji kɛnɛmɛ ka anw degun jatigɛwale kɛlɛ ninnu ka baara kɔfɛ. An y'an kumabɔ fanga tigilamɔgɔw na ka laɲini kɛ an ka baloko la baloko dɛsɛ o de ba an na bi. Ka sabu kɛ jatigɛwale ninnu y'an ka suman ninnu jeni foyi ma to an bolo an ye wele da fanga tigilamɔgɔw ye. U k'an tuloma gɛn ni baloko ye kami waati jan an sigilen bɛ an ma se ka faamuya sɔrɔ u ka baara la sibiri don wora an taara masinɛ ka taa mɛri la ka taa presande u k'a lajɛ tiɲɛ na kɔngɔ b'an na bi anw yɛrɛ ka dugu ji kɛnɛmɛ k'an degun taayɔrɔ si t'an na kɔngɔ b'i mɔn na basa an y'o mɛn an ka ɲɛmɔgɔw ka kumakan na ni degun b'i kan i ka kumakan lase u ma ni degun bɛ na u b'a ta bon wajibi anw minnu b'o o hukumu kɔnɔ
faut que an yɛrɛ ka kuma k'a jira jamana ɲɛmaa na k'a fɔ degun b'an na bi na kɔni tiɲɛ yɛrɛ la tɔɔrɔ degulen don kɔngɔ kɔni banna bi taabolo si t'an na ji ti taa geren ti taa ji kɛnɛma k'an koori k'a sɔrɔ kɔngɔ b'an na kɛnɛyaso fana o fana datugulen don an b'a ala de dali k'a lajɛ ala yɛrɛ kama jamana ɲɛmaa a n'a ka premier ministre a n'a ka gouvernement u k'a lajɛ bi u ka tɔɔrɔ ma gɛn ɲɔgɔn tɛ tiɲɛ yɛrɛ de la wa bɛɛ tɛ sunɔgɔ tɛ kɔngɔ bɛ mɔn na dɛ an tɛna an damada kan jiko gɛlɛya de b'aw da la yen nɔ wa walima gɛlɛya wɛrɛ de b'aw da la jiko nin wa jiko gɛlɛya de b'an da la o de kama ka kɔngɔ bila an na ji nana don sɛnɛma kɛ mɔni t'a la ka kɛ jɛgɛti sɔrɔ sumanti bolo la anw sigi bɛ ba caman gun de kan sisan taabolo si ta an na k'a fɔ an bɛ balo sɔrɔ sabu min na anw ka balo kan ka bɔ gɛtɔrɔ min fɛ ka na kɛmɛ sinɛ ni ala y'a kɛ n'an nana ye anw yɛrɛ bɛ se ka bɔ yan kurun na ka taa nɔfɛ bon anw kan ka sɔrɔ o sabu min na yen nɔ ni o yɔrɔ ma dayɛlɛ esike anw bɛ balo sɔrɔ cogo di bon tiɲɛ yɛrɛ de la an b'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a k'a kɔ filɛ to a la a k'a ko filɛ la ɲinɛ bi kɔngɔ b'an na dɛ nin waati in na jarisiw ka gɛlɛya tɛ tɔrɔkaw kan wa ayi jarisiw ka gɛlɛya kɔni t'an ka bi nka an bɛ ala dali u ka kumakan kɔnɔ k'u olu kɔni b'u labɛn ko sɔnni ji ka jigin de u y'o kuma kɔni fɔ an y'u mɛn u ka misasiw la jɔnni y'o fɔ an b'o kuma ninnu kɔni mɛn ani siramatɔ kuma fɔra i ye o fɔ kɛ i b'i préparer sɔnni ji ka jigin u k'u tɔɔrɔ u kana to ara taabolo fɛ o kɔni gɛlɛya b'an kan bi kɔngɔ gɛlɛya b'an kan yɔrɔkɔ in fana kuma bɛ yen nɔ o kumana an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala yɛrɛ kama u k'u kɔfilɛ to ara la baloko la an balo den k'a fɔ ni tun ye sulemani tiɲɛta ni tun ye kan ye ka bɔ tɔra masina kɛrɛfɛ sirikul ka kuma bara la kuma tɛ dɔ dɛ gɛlɛya min b'u kan bi an bɛ dugawu kɛ nin gɛlɛya ninnu yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen furakɛ n'an bɔra yen hali bi sankasara a sera yɔrɔ caman na sango bi anw ka jamana kɔnɔ na pharmacie ba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o fura feere yɔrɔ ba min bɛ yen n'a bɛ wele ko pharmacie populaire du Mali o pharmacie gɛlɛyaba san kɔni k'a ye kasara se yen kosɛbɛ o kasara a kɛra sɔn ne ka tiɲɛni baden kɛ yaasa ka pratique di a ma o baara min kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ jumɛn de k'a kɔnɔna na CNT kɔnɔna jɛkulu bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako yɛrɛ la sabatili ma o ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Abubakar Fɔnbala ale ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. Ni mɔni kɛra kasara dɔ ye kasara min ni maa tɛ se k'a dan fɔ hali bi sabula fura caman tiɲɛna fura minnu tiɲɛna ani minɛn minnu tiɲɛna n'i y'a jateminɛ a fura fanba yɛrɛ a kilancɛ bɛ tali kɛ ala ye minnu garijɛgɛ sida bana la ani sɔgɔsɔgɔninjɛ banaw ani bana wɛrɛ minnu ni jamana bɛ i jɔ ni o furaw ye k'o di u ma a fu la fo ka taa se hali minnu bɛ ni kɔmɔkili bana b'u la ni o ye dialyse fura caman tiɲɛna nin na parce que ji donna ji yɛlɛla anw yɛrɛ tagamana ji la a don kosɛbɛ ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ nin fura a wari fɔ bi i bɛ dɔ de fɔ mais komi baaraw bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ka a ko ɲɛɲini équipe saba sigilen don u bɛ na a wari hakɛya yɛrɛ k'a jateminɛ k'a fɔ an ɲɛna matériel tiɲɛna minɛn dɔw tiɲɛna frigo tiɲɛna a ye tiɲɛni don mobiliw kun a ye tiɲɛni don minɛn caman kun hali a bɛ sigi minɛn o minɛn kan tiɲɛni ma kɛ fura gansan ye koyi hali so yɛrɛ fan dɔw binna ka kogow kari a nɔni fɛnw kan parce que u bɛ yɔrɔ min na nin yɔrɔ in jɔlen bɛ depuis 1960 so kɔrɔw de don falima don a la anw kɔnna gɛlɛya in ma sabula ne yɛrɛ kɔnna ni Malikijaw ka yamaruya ye ka taga Segu ka taa Sikaso ka Bamako lajɛ pour que ji bɛ ka tiɲɛni minnu kɛ est ce que ni a banaw wulila kɔlɔlɔ minnu b'a la est ce que an ka dɔgɔtɔrɔsow labɛnnen don wa o labɛn de kɔnɔna na n'o jateminɛ kɔnɔ n ko ka fɛɛrɛ kɛ furako ka bɔ code du marché public la u ka furako u ka dérogation dɔ ta ka sariya kura ta walasa furaw bɛ bɔ PPM la joona furaw bɛ taa se an ka dɔgɔtɔrɔsow ma sinon an bɛ ka fɔ ko état de catastrophe n'an ma an bɔ o sariya sen kɔnɔ ka dérogation ta ka bɔ a kɔnɔ a gɛlɛya ti ban wa a su tɛ ban fɛnɛ wulikajɔ caman kɛra président yɛrɛ ye yamaruya di premier ministre ma u ka comité interministériel dɔ sigi min bɛ ɲɛsin nin baara ma wa musaka dɔw farala ɲɔgɔn kan fɛnɛ min ka ca ni miliyari 4 kɛnɛya ko ta fan fɛ an bɛ Asan Bajalo fo dɔgɔtɔrɔw bɛɛ labɛnnen don gɛlɛya min bɛ se ka na nin kɔnɔ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ a ko ma o de kɔnɔna na sisan baara minnu bolo dalen don o ye le fait que jamana yɛrɛ ko an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o yɛrɛ fɛnɛ ye a dama solution dɔ ye parce que o la maliyɛn bɛɛ kan k'a dɔn n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an b'a kɛ cogo di mais ne yɛrɛ fɔ n b'a ka laɲini na n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen o de ye wagati min i kan ka fɛn kura kɛ min bɛ lafiya di i ma c'est vrai tiɲɛniw kɛra mais nin kan ka kɛ wagati gouvernement bolo ka décision ɲɛnamaw ta i n'a fɔ so minnu bɛ kɔdaw ni fɛnw na k'u ci ka bɔ yen ka sira jɛlen bɔ mɔgɔ minnu b'o so kɔnɔ logement social minnu bɛ yen ni mɔgɔ t'a kɔnɔ u ka ti o di olu ma parce que ni ko gɛlɛn nana i bɛ décision gɛlɛnman de ta
filanan fɛnɛ mun ye jamana kan ka baara dɔ bila sen kan sa an bɛ deli ka min fɔ k'a fɔ bɔn komi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ gɛrɛ kɔnɔ an bɛ catastrophe la dɔrɔmɛ tama kelen an bɛ communication minnu k'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka communication miniti kelen o miniti kelen ka tama kelen tigɛ an bɛɛ kun k'o wariw fara ɲɔgɔn kan wa ka tila ka jateminɛ kɛ hali avion minnu bɛ nali ka dɔ fara a billet wari kan parce que an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ hali an bɛ essence minnu ta ka dɔrɔmɛ 2 fara u kan walasa jamana bɛ se ka nafolo caman sɔrɔ ka nin baara kɛ mais o kɔnɔna la n'i y'o fɛnɛ kɛ hali bɛ se ka dɔ bɔ commerçant ka taxi sarata la pour que a ka ku olu fɛnɛ la donc jamanaden bɛɛ bɛ i yɛrɛ ye nin ko taabolo kɔnɔna la an mago bɛ jamana jɔcogo ɲuman la parce que anw ye fili mun kɛ o ye ka kɛnɛya o baara k'o tengu ka bɛn ni sɔrɔ sira baaraw ye n'a bɛ f'o ma ko code des marchés publics bi an bɛ yɔrɔ min na u kan ka kɛnɛya yɛrɛ de sama ka bɔ code des marchés publics la n'o kɛra fura fɛn fɛn bɛ yen a bɛ se a seyɔrɔ la wa a b'a to jamanadenw bɛ fura sɔrɔ parce que ni an m'o kɛ joona nin tiɲɛni a kɔlɔlɔ bɛna bonya a bɛna kɛ sababu hali fura tɛ sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔso la bana dun tɛ se ka furakɛ ni fura tɛ. ni tun ye Abakar Siriki Fɔnba ni tun y'ale kan ye CNT ma dɔw jɛkulu min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛyako la sabatili ma o ɲɛma don CNT kɔnɔna na kuma tɛ dɔwɛrɛ ye san kasara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o y'an ka jamana sɔrɔ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ a la an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma fɛɛrɛ ninnu ala k'a kɛ fɛɛrɛ sababa ye min bɛ yen n'a bɛ ɲɛtaa lase an ka jamana ma n'an bɔra yen minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ mara yɛrɛ cɛman bɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya mara minisiri ale ye fara ɲɔgɔn kɛ ani minisiriso wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ muso ni du ni denbaya o minisiri musolakaw ka fara ɲɔgɔn kɛ u bɛna mun ni mun de kɛ bamakɔ yɛrɛ jɛya ka se k'o lasabati o kɛra fara ɲɔgɔn in sababu ye o baara bɔra ka k'u fɛ kari tɛmɛnen in na o kɛnɛ kan min ye mara minisiri ye n'o ye minisiri d'État ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan Ablaye Mayiga o filɛ. o bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka kan an bɛɛ sɔnna ma ko ni du ɲɛna an bɛɛ ko muso ni du fana tiɲɛna an bɛɛ ko muso kɔrɔ ko muso jɔyɔrɔba bɛ an ka jamana taɲɛ la ni sanji nin kɔnɔ n y'a dɔn ko promo ye mun ye an bɛ mun ɲini vraiment muso fɛ an ka bɔ promo la an ka sara ɲɔgɔn ye. ni tun ye mara minisiri kan ye kɛnɛ in kan u fara ɲɔgɔn minisiri min n'i y'a sɔrɔ o ɲɛsinnen bɛ jɛya yɛrɛ ni sigida lakana n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Mamadu Samaki la ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ. bɛsɛya bɛ daminɛ duw de kɔnɔ jɔn bɛ du dilan musow tɛ donc i fana ka musow mobiliser olu mun ye sanuya tigi ye olu mun ye bɛsɛya tigi ye u k'u ka ko ta parce que sanuya tɛ anw ta ye dɛ sanuya ye aw de ta ye ni aw ko a bɛ kɛ min ye a bɛ kɛ o ye état mana moyen bila an ka disposition na inchallah an b'o moyen mobiliser an se k'o min ye ka aw dɛmɛ o la walasa bɛsɛya ka waleya an ka sigida la k'a fɔ ko bɛsɛya sanuya an ka laɲini ye min ye bɛɛ de k'a k'i kungo ye gouvernement ta tɛ dɛ mɔgɔ caman y'a rappelé yan nɔ an bɛɛ de kungo don. ni tun ye jɛya ani sigida lakana minisiri ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Samaki la kɛnɛ in kan muso ni du ni denbaya minisiri Kulubalilakaw furumuso Mariam Mayiga ale yɛrɛ kuma min fɔ nin kɛnɛ in kan o filɛ. an tɛ problème na bilen mais an bɛɛ de bi mun de bɛ se ka kɛ walasa an bɛ se ka nɔgɔ kɛlɛ ka bɔ Bamakɔ ani Mali dugubaw kɔnɔ sensibilisation kɛnɛ de don mais sensibilisation gansan tɛ parce que don min an bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ ko siɲɛ 2 a fɔra ko sensibilisation yɛrɛ tɛ fɛn kɛ maliyɛnw na bilen nɔgɔ ko la aw yɛrɛ de ka kumaw don k'i bɛ kuma ko dɔ b'a fɔ ko cɛ ko n to yen ko min ye n janba kɛ fɛn caman fɔra an tɛ se k'a bɛɛ kan yan a don an y'a fɔ ko ni ministre d'État ye wari ɲini k'a ɲini n'a ye milliard don a la les jours où milliard bɛ ban Bamakɔ bɛ segin nɔgɔlenya la k'o bɛɛ kuncɛli kan ka kɛ mun ye an k'an jugo falen parce que n'an m'an jugo falen duguba kɔnɔ sigi avec l'urbanisation et la mondialisation milliard tɛ se ka nɔgɔ kɛlɛ don o don k'a cɛ ka taa fili o tɛ nɔgɔ kɛlɛ an y'o de fɔ donc fo an ka taabolo dɔw de an ka sɔn o de ma walasa an ka se ka an yɛrɛ dɛmɛ ka tila minnu bɛ k'an dɛmɛ k'olu dɛmɛ. ni tun ye muso du denbaya o minisiri Kulubalilakaw furumuso Mariam Mayiga kuma tɛ dɔwɛrɛ u bɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi musolaka bɛɛ lajɛlen ka nin k'i kungo ye n'i y'a mɛn gwa saniyara dugu saniyara du kɔnɔ saniyara k'o ye musolakaw ye bɛɛ lajɛlen k'i kɛcogo falen k'o dɔ bɛ dɔ la ko ɲini fɛn k'a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn an bɛ dugawu kɛ ala k'o tila ni k'olu sabati n'an bɔra ye dusukundimi walima ka dusukun panpan o bana mun yɛrɛ de bɛ na ni o ye a bɛ dɔn cogo di a bana bɛ sɔrɔ cogo jumɛn de la Dr Isiaka Mɛnta ale b'o ɲɛfɔ an ye furakɛlikɛla don an ka lamɛn. dusukun yɛrɛ kɛ normalement dusukuntigi yɛrɛ tɛ bɔ a kalama ni bɔtɔla y'a kalama ko i ka bɔ ngalama in kɛra i jɔgɔfɛn ye o waati de a bɛ fɔ k'an dusukun bɛ ka panpan sinon dusukun tɛ panpan ni dabila o e ka bɔ a kalama e kana bɔ a kalama dusukun bɛ baara kɛ don o don dusukun bɛ tango siɲɛ 120 kɛ don o don e k'a jateminɛ adamaden ka bɔ kɔnɔna na n'i ye san 60 balo la ou bien san 70 balo dusukun kɔni ye tantanikɛla yɛrɛ de ye koyi nka ni e yɛrɛ bɔra a kalama e ka bɔli a kalama o kɛra ye dalu ye kana ni jɔrɔ ni hami ye e la a bɛ fɔ o de ma ko palpitation o de ye dusukun panpan ye dusukun tantanin fo yɛrɛ ka taa bɔ a kalama ka kɛ jɔrɔfɛn ye
a ka can la a bɛ an yɛrɛw kɛ wale dɔw la n dusu bɔra i dusukun bi panpan i bɛ bɔ a kalama wali kelen n jamana i dusukun bi panpan i yɛrɛ bɛ bɔ a kalama wali kelen ye boli ni nguruninkɛ yɛrɛ maa minnu delilen tɛ boli la wali kelen i ye boliba yɛrɛ kɛ sa o bɛ se ka na ni dusukun tantan ye mɔɔw la n jarabile yɛrɛ dɔ b'a kɛ maa caman bɛ yen nɔ n'u y'u jarabi ye u dusukun bɛ se ka kɛ gip o bɛɛ b'a kɛ wali kelen bana yɛrɛ dɔw bɛ yen dusukunna banaw wali kelen farikolo la banaw n yɛrɛ farikolo n fari kalayara dɔrɔn bɛ se k'a to i dusukun bɛ panpan wali kelen jolikisɛ dɔgɔyara o bɛ se k'a to i dusukun bɛ panpan wali kelen furudimi dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se k'a bila i la kungolola bana dɔw bɛ yen olu bɛ se k'a to i dusukun bɛ panpan dusukun yɛrɛ banaw fana bɛ se k'a bila mɔgɔ la olu dun ka dɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la o t'a kun na belebelew ye kun min ka ca la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye kɔnɔguwan o kɔnɔguwan in dɛ o kɛman bɛ taa la ye o y'a kun yɛrɛ la belebele ye bi hali minnu lafiyalen don olu kɔnɔ gannen don parce que olu tɛ fɛ u ka lafiya in ka taa furu ni dusukun ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn de u tɛ ŋun bɛ ɲɔgɔn na fɛnni fitinin dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ o ma tubabukan na ko diaphragme o fɛnni fitinin min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o fɛn bɛrɛ tɛ belebeleba ye fiyewu ni kelen banana dɔrɔn tɔ kelen dɔ bɛ bɔ a kalama o de kama dusukundimi bɛ na ni furudimi tamasiyɛn dɔw ye furudimi fana bɛ se ka na ni dusukundimi tamasiyɛn dɔw ye o tamasiyɛnw la dusukun panpan in bɛ a la furudimi sifa dɔw bɛ yen minnu yelen don i n'a fɔ kɔnɔguwan na par exemple kunkolo bɛ ji dɔw de bɔ n'i kɔnɔ gannen don olu bɛ furu asidi bɔta caya cogo min na dɛ u bɛ kɛri fana bloqué o cogo kelen de la ka kɛri rythme yɛrɛ donc dusukun ka tantani bɛ teliya parce que o ji ninnu cayalen don farikolo la fura dɔw bɛ se k'o kɛ fura caman bɛ yen maa minnu bɛ yen nɔ n'u ninakili bɛ degun ka dalu kɛ fogofogola bana dɔw bolo i n'a fɔ sinzan an bɛ fura dɔw di minnu bɛ fogofogo dayɛlɛ ka ɲɛ o fura ninnu n'i y'a ta cogo la a ka ca la a tɛ ko caman kɛ maa na fo n'a sɔrɔla a tɛ fura tɛ ku maa minnu fɛ dɛ mɛ minnu b'a dan tɛmɛ parce que kuma dɔw la banabaatɔ a bɛ k'a ɲɛna ko n'a ye fura caya ko b'a ka bana teliya joona ka nɔgɔya minnu b'u tɛmɛ u dan kan sa a ka ca la olu bɛ taa ye dusukun panpan in bɛ olu sɔrɔ ka dalu k'u ye fura ta fo ka tɛmɛ a dan kan a n'o fura ɲɔgɔnna wɛrɛ caman an yɛrɛw bɛ minnu kɛ par exemple minnu tension bɛ jigin kojugu an bɛ fura dɔ d'u ma pour que tension ka yɛlɛ dɔɔni o fana tension yɛlɛli o bɛ taa kɛ dusukun panpan dalu de ye tugun parce que fura kelen in bɛ dusukun fana teliya de pour que tension ka yɛlɛ et donc o maaw fɛ yen i bɛ taa ye kuma dɔ la dusukun tantan ye olu lahalayaw ye paracétamol n'i y'a tɛmɛ a dan kan a ka ca la a fana bɛ se ka na ni degun dɔw ye dusukun fan fɛ a bɛ dusukun tɔɔrɔ cogo min na a bɛ biyɛn fana tɔɔrɔ ten paracétamol kɔni fɛn dɔw bɛ sigɛrɛti la n'i ye sigɛrɛti min nicotine par exemple n'i ye sigɛrɛti min nicotine bɛ kɛri teliya de o dɔrɔn tɛ yɛrɛ sigɛrɛti yɛrɛ bɛ fana bɛ an bɛ fɛn min wele ko catécholamine i farikolo b'o sécréter kosɛbɛ ka ɲɛ et donc n'i ye sigɛrɛti min dɔrɔn paf kuma dɔw la sigɛrɛti yɛrɛ sisi bɛ jigin fogofogo kɔnɔ cogo min na a mana taa jigin fogofogo kɔnɔ e yɛrɛ b'a ye a nana se fogofogo ma dɔrɔn k'i n'a fɔ n'a sera i dusukun de ma a bɛ kɛ ten gip f'i yɛrɛ b'a senti k'a fɔ a fɛn dɔ sera ne dusukun ma dusukun panpan in kuma dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛɛ yelen don dusukundimi gɛlɛnmanw yɛrɛ la maa min bɛ yen n'a dusukun bɛ tantan n'o bɛ taa laban fo a tigi ka kiri wali kelen maa min bɛ yen n'a dusukun bɛ panpan dusukun panpan in mana daminɛ dɔrɔn a ninakili bɛ degun a yɛrɛ ma maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ni dusukun panpanna i b'a ye olu fa u tɛ se ka hali kuma bilen dusukun panpan gɛlɛnmanw i b'a sɔrɔ ka ca la olu ye dusukundimi nɔ ye ni olu ɲɔgɔnnaw tɛ dusukun panpan tɛ ko gɛlɛnmanba ye ten a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ mɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ye fanda ye ni dusukun panpan b'i la pour que i ka se ka bila a ba kɔ yɛrɛ i bɛna dɔgɔtɔrɔso la minnu bɛ dusukun furakɛ i ka n'i hakili siri olu la a ka ca la u bɛ fɛɛrɛw tigɛ min b'a to e yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ. ni tun ye docteur Isiaka Mɛnta ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi a fɔra cogo min na an ka jamana kɔnɔna na dusukun ko gɛlɛya caman bɛ yen walima dusukun panpan bɛ na a sababu ye fɛn minnu ye ani maaw kan k'u kɔlɔsi minnu na a da ser'olu ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi bana in a kasara ma n'an bɔra ye Maroc 2025 san n'o ye 2025 ye ndolatan min kan ka kɛ n'o ye farafinna ka senna ndolatan tulonkɛ ye o tulonkɛba min kan ka kɛ Maroc kɔnɔna na o warawarali baaraw o baara senfɛ Mozambique ale ni Mali olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ o kɛra juma tɛmɛnen na ndola in a banna kelen ni kelen min ye farikolo ɲɛnajɛ kanubaw ye 26 mars kɔnɔna na dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara in
ko ataka cogo kaɲi nka dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu dusukun kami na k'u sen fɛ kosɛbɛ o dɔw be yen olu ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Ne hakilina ye min ye bi match la les joueurs walahi u joué là mais 1-1 aussi là c'est pas mal an kana don bɛɛ tɛ kelen quoi sinon ils ont tout donné walahi entraîneur kura c'est très bien walahi c'est bien parce que a ka changement kaɲi nɔ match tɛmɛlenw na an bɛ changement minnu ye ani bi changement ma kɛ kelen joueur min sɛgɛnna en temps a y'o labɔ ka dɔ wɛrɛ ladon c'était bien. An ye match nul min kɛ jɔn kɛra cogo cogo e da ese ala ye kow latigɛ cogo min a bɛ kɛ ten donc an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka siɲɛ wɛrɛ taa di u la u ka gagner cogo la gagner cogo min fana ka d'an ye hali n'a bɛ se ka kɛ 6-0 ninnu olu bɛɛ ka ɲi. Match tacogo kun ka fisa parce que au moins an wulila ni équipe jeune parce que o ma deli ka jouer ɲɔgɔn fɛ mais entraîneur a ka chance di an ka jeunes ma u ka jouer quoi denmisɛnninya taga ninnu bi position fort kun tɛ se k'o ta ninnu ye quoi parce que an y'olu ye ka ban quoi an mago bɛ mɔgɔ la an bɛ se k'an jigi da mɔgɔ min kan quoi o de y'a to an na tɛrɛnna quoi sinon dusukasi b'an kan quoi. Bon ne yɛrɛ bolo kɔni an ka joueurs jouera yɛrɛ de parce que n'i y'a ta ka jateminɛ entraîneur kura don et puis joueur kura ka ca la quoi u ye ballon tan yɛrɛ de donc nin ɲɛna yɛrɛ de match nataw la a bɛ se ka kɛ an m'an yɛrɛ sɔrɔ quoi an m'an yɛrɛ sɔrɔ match kɔnɔna la. An kɔni gérera mais an chance caman de perdu mais sinon joueurs gérera yɛrɛ de bon entraîneur ka fɛn ɲɛna mais seliba kuma camarade de bila panna dɔrɔn camarade bilara panna o de juguyara mais sinon match kɔni an ka mɔgɔw gérera. E tun ye ndolantan kanuba dɔw kan ye kabini ndolantan in kɔni kɛra ni bi donna na sɔni a ko jibi waati o y'a sɔrɔ maa caman bɛ dɔw kɔni dusukun kami dɔw dusu kasira dɔw yɛrɛ wulila o yɔrɔnin bɛɛ la ni ka sira minɛ ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan faso kanu don ani ndolantan o kanu don yarabiya la ala ka se di an ka ndolantannaw ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kɛnɛ na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ Maroku jamana kan a jirala k'a fɔ ko nin ye a san kelen ye fɛn min ye sanji kasaraba ye ko ale ka kɛ Maroku jamana kan min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ɲinɛ san laban in yɛrɛ kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ ko a fanga bonyana kosɛbɛ Maroku ale camancɛ yan fan fɛ ko maa 3,000 ɲɔgɔn k'olu de ye ni tora ni sanji kasara in na wa maa caman fɛnɛ yɛrɛ k'olu fɛnɛ joginna maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ k'olu fɛnɛ tununa ko taayɔrɔ yɛrɛ ma se ka dɔn olu la fɔlɔ ni waati in na kɔni hali bi ko dɛmɛ ɲɔgɔnyaw bɛ sen na Maroku jamana ale kɔnɔna la o kɔfɛ Senegali jamana fanga sina Amadou Ba ale min tun kɛra jɔyɔrɔ 2nan ye jamana ɲɛmaya kalata tɛmɛnen na Amadou Ba y'a jira k'a fɔ ko a bɛna a ka politiki tɔn ko a bɛna sigi sen kan walasa ka taga ni a ka politiki baaraw ye hali bi o Senegali jamana kelen kan kunungo wula fɛ a jirala k'a fɔ ko tungadɔtagalaw ka kuru dɔ ko o kɔni ye jikan kasara kɔni sɔrɔ o kelen ka u kunda Europe jamana kan a jirala k'a fɔ ko sanga ni waati ko ni ye Senegali kɔni ale kɔni kɔgɔjiyan fan ta k'a lajɛ ko tungadɔtagala caman de bi dogo k'i kunda Europe kɔni ale jamana kan fɛn min ye Senegali jamana yɛrɛ faba kɔni ye ko maa 100 ani ɲɔgɔn kɔ ko ɲɔgɔn de tun bɛ nin kun kɔfɔlen kɔnɔ nka maa 8 kɔni k'olu de ye fure yira nin waati in na kɔni ɲininiw bɛ senna fɛn min ye kɔgɔji lakana tigilamaw fɛ o kɔfɛ Algérie jamana kan Algérie jamanakuntigi kalata baaraw tun bɛ senna a jirala k'a fɔ ko Algérie jamanakuntigi n'o ye Abdelmadjid ye ko fɛn min ye ko ale sugandira ko kura ka kɛ jamanakuntigi ye a ko 100 sara la ko a ye jɔyɔrɔ 90 ɲɔgɔn ko a 95 ɲɔgɔn ko a y'o de sɔrɔ sibiridon jamanakuntigi kalata la ni waati in na kɔni ko jaabiw kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ ko a sugandira ko kura o kɔfɛ Farafinna jamana ni sini ka lajɛrɛba kuncɛlen kɔ fɛn min ye sini jamanakuntigi ye ko a ye layidu caman ta kɛnɛkɛnɛniya la fɛn min bara ɲɔgɔnyaw kologirali ye ani Farafinna jamana ni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ ko sini jamanakuntigi kɔni k'a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna dolari wari miliyɔn 50 ɲɔgɔn di Farafinna jamanaw ma san 3 kɔnɔ walasa Farafinna bɛ se ka yiriwa cogo min na taa ɲɛ baaraw la an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an cɛ Umu Danbɛlɛ kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se jan jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi badabada ni k'o sabati ka foli kɛrɛnkɛrɛn nin yɔrɔ in na ka ɲɛsin Dr Dawuda Kulubali ni bɛɛ lajɛlen kama Dr Kulu Yirimajɔ Bakɔrɔbugu Kulu sanfɛla la Balala Furukɛ n'an bɛɛ lajɛlen kama ko Dr Kulu an ka nɛgɛ kɛrɛfɛ sɔnba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Musa Fana dɔgɔfrɛ tɛmɛna ale tun ma kɛnɛya tuma min na a y'a kunnafoni sɔrɔ a ye wulikajɔ kɛ ka na Musa Fofana nɔfɛ ka n'a ka furakɛli musakaw bɛɛ lajɛlen ta ka furakɛ fo ka taa lafiya bɛɛ b'a fo kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɛmaaso tɔgɔ la ka taa se arajo cakɛla bɛɛ lajɛlen ma Ala ka nin ɲɔgɔn hakililaw de caya arajo baara an y'a fɔ an ɲɛna wari t'a la dɛ nga jigiyaw ani ka dɔgɔ sababu o de b'a to n'an bɛɛ lajɛlen timinan bɛ ja a baaraw nɔfɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw Ala ka ninnu caya n y'a fɔ an ɲɛna ni jama jɛra ka daji to i kan a b'i ɲɛgin Ala ka nin hakilila ɲuman dan kelenna bɛɛ lajɛlen ma baara in ni ka se ka kanu don n'a ka Dr Kulu fo a ka nin ɲumanya kama